إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وحافظوا على أماناتكم وانصحوا لرعاياكم، واعلموا أنكم مسؤولون عنهم يوم القيامة، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون، واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. أما لفكاتنك ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. إكادو تنوب علي أبالا من دن كدمين أفي كيافين على في كتوبي كسيعلم. يا الله تعالى ما من غاندا فلباتو تجيلا يا رب عليك عن غاندا. يا الله تعالى ما من غاندا فلباتو تجيلا يا رب عليك عن غاندا. ني على اللبلي ما من زر، ني على ما من فلي ما تسيقو تجي كاندا يا ربي عليك نانفلي. أبي شيريا كروكرويا سا وعليك كليباندياكا كشيريا كروكرويا على كركة تدينك صلى الله عليه وآله وسلم. كشين لما تشامين على فاكو جيدي على كركة صلى الله عليه وسلم. أكو جيدي على كرة سموكا أنا كصحابه أنا مندوم ما تقرأ نفتشينغا فكتاسي القيامة سنة سليمان. وكو أي ولد كان قربلا أثلام وأيتو أن أسرع علي أسرع علي نيجا تغنيك دنا يوكا دنا يمون غلفر أما أملا لكم نونغنا لكل مقام مقال ما بنا فورن أسلام وأيتو أن دنا يوكلش على أملا فمن هنا أنقولوا مرة تقولني أنغان جسري كدنا يفا كدنا يمنافا
anzi ku dama jira bela wal famun ngal fara ama an wulu koloshi komi an yaru taw wal mamun be kalfa ama an wulu mina komi an yare denw ni amso mumini chugo inde de ma araba fo an yare da maka fen ko akana ayre kana fulu dun an yonje ni ngaloyi islam yo ye erede akan na fulu e kan na fulu aka dimba yi ka dimba iti minganu ni yere iti mingunji kan na fulu la iti mingunji ka dimba la kanu wana kunji islam yo na kanu yongunji akan na fulu la kanu wana kunji aka dimba la aslama woni may afodo nyuma biye kutuba qorodo am yon hakili de jigi ala wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin hakili jigi be mu'minin afa ala kange mo wi mamunu bin nafani hakili jigi bawana ngote ko jonguna ndi ani jonguna ngo kwa bella dilika ka kankui ladilika ngwani ekele ubeda makaka wala ko ngani mie ladilika me ka barake nay awde jonguna ndide ala ko ka mamunu ni soja alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana ko mamunu be kumalla me katu ala nyuma no fe ala kambe jumai ma yanko kumalla nyuma e tiende de ono ngote ko kuma ni njenyi ani chete kele de kumalla nyuma wo ye tiende o ye mimbi bla chenga o ye mimbi bla stratlileka o de nyuma na ko jonguna ndi ani jonguna ngo kwa bella dilika ka kanko ni mizona ka ladilika mne ka baraka na ko de kuna kati o opmana ayemi vo yanka koro anga fama koro temenewi awa fama quran natanunu o kele ne bu fu yeru de ko hakli jigi nu ya fam ka baraka nay be kishi jena amba jigi ya ka fu na kishi lahara nganu mamedu a kwani na akilla maliko na sa dokera beka nga kudo fam ye ire ningma ifo kumbala aya ka dana yo koloshi abla mbe fe mununa ku koloshi ambo fo ka damuga blanguna ndi damnena ako damnena be jamana yuba be ka foko ay keleke kwa kele nyena o kelekela o ka fami fama korotara quran nana o sigi doere alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat o ngami be o e ma quran munum be ganna jamana dajuru dile flamima o damate ya don ya dam nene di ministre unata directeur unata falina do yoro chamana ma kuro chama mina bla kokuna o bara o di dam nene flani o da to an wele bla kabo bara dam ne dum folo ay to abe bla ko munu ngona dana munu be kalfa ama aka jija ka dana ya minafa aka ka mara fongoloshi masira sa in jamana inde jango maraw be kalfa mununa akuma sira sa ku ko flesa akuma sira sa ko waju sa dokera mamunu be blani ngon nunguna kalanda ya tula jamana geleya doni onda ya tula mama be na jamana kuna ba sori nyebe kobela tulobe kobela wa kabanga jamana imarali damnena akachala fana mamunu mina demsanun tede ma korobaw dudu fana koroy kabbe dafale dula
atoto rajmai sa o yere ni ala chelai o yere jugoyi o yere bina munge mumbi kono kanyeshi jamana diuma akasoro mamun natofle here de bu kono kanyeshi jamana ba amba ala dila ala ko here sabati ubulo o ngani fewara mimbu kono ayo dugo ko ngeya amena dugo ko roindo ana mo ku jando u yere la be adon am kuma munum foya ka koro yan wajul damatede kuma munum be fo wajul strafe ka fo ko da juruba ala de bolo ala de fanga tiki ala de fanga dilay ala de fanga boshilay qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al khayru innaka ala kulli shay'in qadir فدو بي واقع ودبو التفسير actualité كوم نمبكي وآية دو التفسير ما شيسك على كمان نمفني نيني مفغانا تقول لجي ما حكلي مكة أناليزي كنا من بعد جغورو نيتو دوني على دي بودو nga ما حكلي مكة جتمننا على كوني نندغة تادين مادي سيلي أنت ني فرانجالا فنغا كوبي ما چاما ngono de anganya kumbe ma chama na akobe ma chama ngono o mogo chama nga jetela aye chugo bena adawla bena bisa comportement na bisa jesula afinu bembolo nga ala yulu betoyi atara ni zama kabwa ka sono kana duma ndima dala nini ngunzi gimbeni ni sesa o neka jetimne onge wa ama ifana ka koroko ngwara dalado fanga nofe ka kora donere te jamana kono amba jigiya ka fo ni ko ye komi ni ala ya laben ka dama ko be ala ka labene de ngam nyo akili de jigi mo ka da ala la ko to ala nofe amen ngana mina atte foi si adama dema ala tlali do ka barala ala tlamba ka barala ani kuma korote ko ambe ke ga atigi de tanu ka yere mashwala de akoroto ile ko in koroy ka hakili jigi alala alami ye fanga sama kata di isigilema opmana ake najashi yutashi do mina magango ye ka do labe ka blaka kata di najashi ma kwa ka alakira ka ma kalfalun kira ka hijira kelaw kwa ku sigi aku dikana pulu deka mgodo kama murtile ndo borlu ka dinana aw wera madu najashi tala ka demson ndo ka naluma ndo kembe ka keyenke ku dikana amr ibn al-as tara ndo ka do yini najashi mason ka shinga mgon nundi ka fo kwa sura fenyi kwa a fenyi femu ngadai ako ndiu di abada ndu sege abada fongu lame ayu wele kana ku lamemi akwa ba fan nunde ma ko naloma wa ako aita ayra kiraka tamadum labla ni manya ibra awala wala le sura wajulu kono ngam mago be kuma dodela akono ayu labla kwa aita ni mami e gongoli siga kuna nefe ya mbo nyaki foi ta sura ya aita mana kwa iyelama femunu nana dama maganga ufe akwa aka funda katanui ako nema sura fendi alama wala sa ka ne ke famai okmadina na sura fen mina kama tonyo aka funda katanai bana nim fangai ni wati kunguru nim fanga min flani ala takata di nim fama qurain skilema akad don kuni ala ka kullabani asababu te ayreka wulika joy asababu ta ka politiki ke asababu ta ka chesri nga kana yina fedoko oye kuma do wula nasoro ko ma do kun to bora ka be jamanin kono nasoro ambe nyono nasoro mo gulla nyongama
na sɔrɔ kɛlɛ kura kun daminɛna nka n'i y'a ye a tɔgɔ fɔra mɔgɔw y'u kɔfilɛ u taara kɔfɛ y'a dɔn fangako de bɛ ten n'i nana hali i tɛ min dɔn i yɛrɛ la sa an b'o f'i ye i yɛrɛ tun tɛ min dɔn i yɛrɛ la an bɛn'o ɲɛɲini k'o f'i ye bana mɔgɔw segira u ye gafe yɛlɛma u y'a ka tariku papiye yɛlɛma u ma nɔ jugu hɔrɔnya kɔ an m'a mɛn dɛ u ye min fɔ ne t'a kalama dɛ nka an bɛ kunnafoniw kɔni lamɛn kunnafonikɛlaw y'a ye k'a fɔ a tabiya kɔrɔ b'a to maa tɛ se ka fɛn fɔ a ma fɔlɔ f'i k'a ka baara kura lajɛ bana o tabiya kɔrɔ min n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔw dadi e m'a ye bɛɛ y'i dadi min k'a tacogo ɲɛna o min k'a tacogo ma ɲɛ o bɛɛ y'i kɛ sew o kɔrɔ ye di ne tɛ dugawu bɛ jamana in kan yan mɔgɔw kun bɛ yen ni kun y'olu tɔgɔ fɔ sisan b'a sɔrɔ an wulila ɲɔgɔn kama fitinɛ barika kun bɛ bonya dɛ mɔgɔw bɛ Mali la yan ni kun y'olu dɔ tɔgɔ fɔ k'u bɛna transition gérer an kun ma jamanaden bɛɛ wulila k'a jɔ mais an kun ma fa bɛɛ donna ɲɔgɔn na bana faama kura k'a dɔn mɔgɔw ma kuma ka da mun kan k'a tabiya kɔrɔ bana an bɛ Ala de deli o tabiya kɔrɔ ɲuman minnu b'a la Ala ka dɔ fara o kan Ala kana fɛn b'o la a k'a dɔn fana ko nin waati kunkurunin na fanga don manda ko tɛ fɛn wɛrɛ tɛ a kana maa ɲɛda filɛ a ka lajɛ jamana bɛ se ka bila sira kan cogo min na ka bila fanga mɔnɔ jantigiw ɲɛ minnu bɛna eli ka bila a kunna a ka a lajɛ ka jamana bila sira kan ka bila olu ɲɛ a sigi kuma fɔlen don a kan ka kalo hakɛ min fɔra a ye baara kan ka kɛ cogo min na o fɔra a ye a kana to yɛlɛma ka don o la a k'a ka baara k'a cogo la nin ne ka denmisɛnkan ye n b'a fɔ misiri kɔnɔ yan an kun girinna mɔgɔ dɔw ka ka kɔrɔ ka da o fana dɔw ka kɔrɔlenw ka koyi nka u ma to o kan u yɛlɛmana su ko ni dugujɛ cɛ a kɛra komi bafari na wulula a kana to a ta in ka k'o si Alakira yɛrɛ delila ka ɲɔgɔnna kangari da a ka sahaba kɛ a ko kana kɛ komi n'a fɔ kaari dɛ kaari kun bɛ su jɔ nka a y'a dabila kana to a ka f'i ma ko kaari kun ye laadiri ye kana to fili ka k'i ma a tɛ taa a tiɲɛna kana to o ka mɛn farafinna jango kɛrɛnkɛrɛn ma anw ka nin jamana in a mago bɛ maa la sa maa min n'a bɛ kɛ maa jɔlen ye a bɛ ko dɔw waleyali sira ta foyi t'a segin ka bɔ o ma n'a sɔrɔ jamana dilali don mago sen bɛ o ma fasɔn de ma u bɛ kɛ ka kuma minnu fɔ a bɛ komi o de sɔmi sɔrɔ n bɛ ale la n'o tɛ politiki maa ka ca koyi jamana marala ka ca dɛ maa kalannen ka ca nin kɛbaa ka ca ɲinibaa ka ca ni Ala y'o bɛɛ to yen ka t'i sama ka bɔ i ka so kɔnɔ maa kun tɛ nin dɔn yan koyi kana bila nin ko in kunna kana Ala ye min fɔ ko ale de ye faama ye faamaya marabaa ye ale de ye a bɛ fanga di maa ma ni maa min y'a ja a b'an daraki maa la ni maa min y'a ja a bɛ maa kɛ maaba ye ni maa min y'a ja ni k'i jaasi k'i kɛ maani ye ni maa min y'a ja hɛrɛ bɛɛ bɛ Ala de bolo Ala de taara i bɔ i ka so kɔnɔ ka n'i don Mali tariku la u bɛ kɛ ka min fɔ n'o sabatira u ye tɛmɛnen minnu fɔ k'i jɛna olu kɔ jamana jɔli kama n t'a fɔ Ala kama o ye Adama Kɔrɛ ye i y'olu fɛn o fɛn to yen Ala nana fɛn d'i ma min ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan n'o ye maa si tɛ sanfɛ jamana kɔnɔ ni Ala yɛrɛ tɛ bari an k'a lajɛ jamana in yan ye Mali de ye kɔfɛ jamana ko kuma ninnu an k'u bɔ an hakili la jamana maa minnu bɛ kɛ ka bila a kunna sisan kura ye y'a dɔn fɛn o fɛn n'a nana kuma min bɛ fɔ an ye o ye ja tubabuw de b'a kɛ tan a kun t'a ɲɛ dɔn e m'a nana n'i sigira de ni tubabuw ye min f'i ye n'a ti ɲɛ i bɛ n'o fɔ jamanadenw ye n'an b'a kɛ cogo min an b'a kɛ ten ka to ka sɔnsɔn tubabuw bolo ten an k'o dabila jamana in kɔnɔ yan parce que jamana in cira ni o de ye ni mɔgɔw ko ko maa o maa ka ɲi n'a sigira chaise in kɔnɔ n'a a dajuru yɛrɛ dira a ma i b'a ye a bɛna bɛn politiki kuma fɔ ni kuma namunamunen fɔ la ten fo bɛɛ bɛ fili a ma e ko nin ye kaari ye kɔni u ye dalilu min fɔ an ye o la ko Faransi de bɛ pression kɛ ni Faransi ye pression kɛ i kan
n'a fɔ an ye Mali maa miliyɔn 20 n'an fana bɛ se ka mini min kɛ an b'o kɛ Faransi se dɔ b'a ye nka numéro 1 tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ ok Faransi ko a bɛ pago bila i kunna yɔrɔ bɛ yɔrɔ la n'olu ko i bolo jigin a b'a jigin dɛ o bɛ yen an bɛ Ala tanu o kan koyi o Faransi min ni bɛɛ ko k'a b'a la k'an tɔɔrɔ Ala m'u bila diɲɛ bɛɛ kan koyi jamana caman de bɛ yen minnu fanga ka bon ka tɛmɛ u kan n'u k'u bɛ dan sago olu fana bɛ se k'a fɔ u ma a y'a jɔ yan u b'u jɔ yen o kumana a kuma sera sa ni ko dɔ bɛ jamana ci e ni ministres ni députés ka n'o naamu ten k'a bɛ bɛn o kan parce que n'o ma kɛ embargo bɛ kɛ n'o ma kɛ Faransi bɛ na nin san i bɛ na i bɛ na ɲɛfɔ jamanadenw ye awa u b'a fɛ ka nin kɛ ninnu de ka laɲini don a kɔni man ɲi an ma nka n'a ma kɛ nin de bɛ kɛ i bɛ n'o lase o tuma ni min bɛ kɛ o tɛna kɛ ɔ n'an bɛɛ dɛsɛra n'an i jɛna an n'i jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔn a ma a banna wara min ko n ka ci ɲama t'o la an ka faamaw dɛsɛra nin de la n'u ko n tɛ sɔn nin ma ni jamanaden ye tigɛrɛ fɔ n'u ye mankutukanw fɔ n'u nana o tuma sɔɔni dɔrɔn i bɛna ye u k'u tɛ sɔn ko ma u bɛ to ka sɔn a ma ten Faransi de ye pression k'a kan ninnu de ye pression k'a kan f'a ka faamu tubabu jamana si tɛ Ala ye tubabu jamana si tɛ bila Ala nɔ na Faransi ka san bali ka na jamana si la a se ka jamana si sumanw bali ka falen embargo da ye donda de ye nka dugukolo jukɔrɔ fɛnw ne tɛ maa ba ye dɛ nka kuma ninnu a k'u lajɛ a k'a ka baara kɛ a cogo la komi a dɔn bɛ ni cogo min ye ka kɔrɔ mɔgɔw ka fɔ la mɔgɔw ka fɔ la a dɔn bɛ ni cogo min ye ka kɔrɔ a ka taa ni baara in ye ten parce que ne ɲɛ bɛ cogo dɔ la jamana kɔnɔ n'an m'a lajɛ ni Mali ko ni cogo dɔ ma lajɛ a la ne t'a la ka foyi faamu yani Musa Tarawele ka fatu a tun bɛ kuma la yan mɔgɔ bɛ taa fɛ yen a bɛ kuma a ka kibaruyaw bɛ bɔ kɛnɛ ma ATT a filɛ conférence la télé la nin a nisɔn ka di a fari fununen don Amadu Aya o min y'ale minɛ o fana filɛ a parler nisɔn ka di a filɛ yaala la dɔ in de taa mɛ o ma na fɔlɔ o kuma sisan anw bɛ tɛgɛrɛ fɔ nin bɛɛ kunna anw bɛ daba ci nin bɛɛ kun nin dɔ de ye dɔ minɛ k'a ye tiɲɛni kɛ o kuma jɔnni ye tiɲɛni kɛ sisan tari anw jamanadenw de ye babugununw yan nin bɛɛ filɛ u bɛɛ bɛ kɛ ka circuler jamana kɔnɔ fɛn b'a bɛɛ bolo a bɛɛ bɛ hɛrɛ la a bɛɛ bɛ kɛ k'i damu tɛgɛrɛ bɛ fɔ a bɛɛ kunna a bɛɛ bɛ tila k'i sigi ka kuma jamana ko tɔgɔ la minnu fana diɲɛna sisan u ka élément tɔ bɛ yan a caman olu bɛ boliboli la an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'a dilan o ministre kɔrɔw fana bɛ yan olu fana bɛ kɛ ka n daba ci f'u ka bila yɔrɔ dɔ la o tuma sisan jɔnni y'a tiɲɛ n kɔni bɛ min fɔ faama kura nataw ye n'i y'i jugu jɛ jugu t'i jɛ dɛ tiɲɛnikɛla n'i m'a bila yɛrɛ ɲini minɛn kɔnɔ a bɛna fɛn wɛrɛ ɲini dɛ a ka n ka nin kuma in faamu dakuruɲɛ kelen de don nka a kɔnɔ ka dun dɛ tiɲɛnikɛla n'i m'a bila yɛrɛ ɲini minɛn kɔnɔ a bɛ fɛn wɛrɛ ɲini dɛ ale dun ka ɲini ta kuma bɛɛ tiɲɛni de don an ka jamana n'i y'a ye kuma bɛɛ tiɲɛni bɛ taa ka sigi tiɲɛnikɛla tɛ yɛrɛ ɲini minɛn de kɔnɔ min tiɲɛ jamana in ɔ n'a y'a sigi ka o mɔgɔw lajɛ dama tubabu fɛ yen n'i k'i bɛ daba ci olu bɛ to ka kuma to ka a k'u ka opposants n'u bɛ siran maa minnu n'i k'i bɛ wuli ka ko dɔ ɲɛɲini jamana kɔnɔ dɔrɔn u taa ka dossier kɔrɔ dɔ bɔ ka journalistes wele sisan kɔni i b'i yɛrɛ ɲini de i bɛ fɛn ɲini tan i b'o bila ministre kɔrɔ ninnu tiɲɛnikɛla kɔrɔ ninnu k'a daminɛ kabini Alifa tile la fo sisan parce que an bɛ to ka fɛn dɔ fɔ ko n'an ko an b'o bɛɛ woloma ATT y'a fɔ yan a fɔ aw ye tiɲɛni kɛ aw nɔ minɛnen don o tuma n'u b'o jɔrɔ n'o hami kɔnɔ dɛ u bɛ mɔgɔw to yen u ka baara nata kɛ u tɛna taa ɲami o senkɔrɔ a kɔrɔ y'o de ye nin fana ye système dɔ de ye fo an k'o faamu fo marakɛlaw k'a faamu tiɲɛnikɛla n'a a tɛ tiɲɛni dabila
n'a ko k'a bɛ wuli k'i jɔ ka fanga ɲini kura ye ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ kura ye walima kuma bɛɛ ka to ka ekɔlidenw su ka mɛtiriw su ka syndicats su ka grèves caya jamana kɔnɔ ka kulankolonw caya a b'o mɔgɔw ka dossiers de bɔ n'i yɛrɛ dan b'a la k'e yɛrɛ diɲɛ bɛ parce que n'i y'a ye nɔminɛni fana ka gɛlɛya nɔminɛni fankelen fana ka gɛlɛn o k'a daminɛ sanfɛ fo duguma a bɛɛ duga a bɛɛ namaratɔ a bɛɛ maa kuntan a bɛɛ ŋanamuŋanama illa man rahimallah fo ala hinɛna maa kelen kelen ni minnu na ni e yɛrɛ ma jɛ e bɛ se ka maa nɔ bɔ wa n'o tɛ n'i ye nɔbɔli tugu sisan maa caman bɛ jamana in kan yan n'i taar'u ka dossier kɔrɔw bɔ b'u da de sisan a b'a yɛrɛ ɲini n'o kɛra fanga nɔfɛ kɛlɛ dɔ bɛ b'o la n'o kɛra dɔ bɛ bɔ jamana ŋanamuŋanamu na dɔ bɛ bɔ namaratɔ la kɛnɛ kan maa minnu bɛ politiki kɛnɛ kan faamaya ɲini na u k'u janto nin yɔrɔ ninnu na mana i ta kalo 10 damadɔ don a lajɛ i k'a k'a cogo la kuma foyi t'a la min fɔra jamanadenw fɛ o ye k'a fɔ ko danaya kɔrɔ b'i kan kuma ni danaya kɔrɔ b'i kan nin kalo 10 damadɔ in k'o boli a cogo la y'a dɔn fanga bɛɛ n'a ka imkaniya don ala ye min d'i ma n'a b'i dɛmɛ ka dilali kɛ fo ni i yɛrɛ y'a fɛ sɔrɔsiw yɛrɛ de taalen e nɔfɛ hali n'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ jɛra k'a sigi a kolomayɔrɔ kɔni ye sɔrɔsiw ye sɔrɔsikɔrɔ de don a kolomayɔrɔ ye sɔrɔsiw de ye minnu siran kan ka kɛ minnu ye e yɛrɛ y'olu dɔ ye ka kɔrɔ i y'u ka cɛkɔrɔba ye i y'u kɔn o ko bɛɛ la i b'u nasira bɛɛ dɔn wa olu de ye bonya ta k'a da i kan i ka denmisɛnninw don ne kɔni bolo nin man ka siran ka foyi kɛ jamana kɔnɔ foyi a ka kɛ jamana in kunna komi n'a fɔ a b'a ka foro la dɔ kɛra jamana pupapu la dɔ kɛra jamana lagosili la dɔ kɛra jamana burujali la u b'a fɔ k'a bɛɛ kana gɛn hali ni dugakɔrɔ kelen kelen minnu ɲinina ka na ka n'u don gouvernement na n b'a dɔn a tɛ kuncɛ o kɔ sɔɔni ni gouvernement sigi daminɛna an bɛna maakɔrɔ ninnu kelen kelen ye a kelen kelennin bɛ na ayi a tɛ kisi o ma dɛ nka olu fana an bɛ min ɲini u fɛ u ka tuubi man taaba taaba Allahu alayhi u ka tuubi ka segin Ala ma tiɲɛ yɛrɛ la e mɛnna sonyɛni na yan sa dɔ kɛra sa a to ten fɛn yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ bilen jango i ko sonyɛ n'i nana nin sen in sabali sa i ye minnu kɛlɛ k'olu bila ka taa kana n'olu ladege kun arabuw ko ten ko kana lajili kɛ ka bɔ fɛn ma i yɛrɛ ka tila k'o kɛ ko ni o ye lebuba ye n'i y'a kɛ ko koba don k'a fɔ a kana nin kɛ e yɛrɛ ka y'o kɛlɛ la fanga kɔrɔ tɛmɛnen kɛlɛli kuma min bɛ a kɛlɛbaw da o ye yurukuyuruku ye kuma min b'a kɛlɛbaw da o ye mara kɛkojugu ye kuma min b'a kɛlɛbaw da o ye jamanaden ka hakɛ terekeli ye ni ala ye nin yɔrɔ di maa min ma o kɛlɛkɛlaw dɔ la ko o da nana don fanga kura la tiɲɛ don an b'i dɔn yan ka kɔrɔ koyi nka a lajɛ sa innal hasanati yudhibna as-sayyi'at ɲumanw de bɛ jugumanw touché ka bɔ yen e k'a lajɛ sa i kana fɛn kɛ fɛn min b'a ɲinɛ i ka walejugu kɔrɔ kɔ kana na ko kura foyi daminɛ yan an b'o fana wele bila ni fɛn ma min sɔrɔ ko u y'o wele ka na u siran n'an ɲɛ k'a da don ko la diyagoya la k'a bila poste la a lajɛ sa i ka tuubi ka segin Ala ma kana na foyi wɛrɛ daminɛ yan bilen ka d'a kan an ka jamana politikimɔgɔ yɛrɛ an k'an k'an cɛsiri diinɛ ɲɛmɔgɔw k'an ka wele bila u ma de ni ninnu ma tuubi a da ma n'an si la koyi parce que fanga in bɛ munumunu olu de ni ɲɔgɔn cɛ hali ni nin ko bɛ taa kuncɛ ni élection de o mɔgɔ kelenw de bɛ n'u kan bɔ o tuma na fo an k'an cɛsiri Ala k'an dɛmɛ u ka se ka tuubi ka segin Ala ma u ka tuubi ka segin laadiriya ma u ka tuubi ka segin tilennenya ma an bɛɛ ka bɔ b'o de la dɛ karamɔgɔ bɛɛ k'i cɛsiri maa o maa n'i sera ka politikimɔgɔ kelen tuubi k'a kɛ silamɛ ɲuman ye ka surafɛn dun bɔ a hakili la ka jamana kanu don a la ka jamana hinɛ don a la ka adamadenw ka hakɛ k'a siran o ɲɛ a jɔyɔrɔ ka bon dɛ Imaamu Ahmad e ma ale ko a ka kuma dɔ la ko n'a sɔrɔ dakuruɲɛ kelen kun b'ale bolo dakuruɲɛ kelen Ala ko n'i ye nin dakuruɲɛ in fɔ dakuruɲɛ kelen b'i bolo n'i ye fɛn o fɛn fɔ dakuruɲɛ in na n bɛ sɔn a ma k'ale tun b'o dakuruɲɛ in dugawu kɛ sultan de n'o ye jamana marabaa ka d'a kan ko n'o ɲɛna ko jamanaden bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ wa n'a tiɲɛna bɛɛ b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ maintenant an k'an cɛsiri an b'u wele
kadaka u ye dan sago dɛ nka se ka wele kana tuubi fana ma dɛ u wele kana tuubi ma minnu nɔ kan ka minɛ k'olu fana nɔ minɛ o dɔw na tuubi kaso la yen u ni kaso façon min ka kan u ka bila yen u bɛ se ka misiri sɔrɔ yen u bɛ se ka kuranɛ sɔrɔ yen u bɛ se ka waaju ye u bɛ se ka segin ala ma yen nin kuma nin tɛ tulonkɛ kumaw ye koyi walahi n'i ko jamana in ka dilan f'an ka taa ni nin sira ninnu de ye maa minnu kan ka nɔ kan ka minɛ olu nɔ ka minɛ an b'a fɔ k'u ka mɔgɔw minɛ k'u fa o se yɛrɛ tɛ jamana ye nka a dɔn ko an bɛ kalama i kun ye nin ni nin de kɛ nka n'o tɛ ko la fo kuma bɛɛ ka a siɲɛ ka kɛ bin kan ka taa ten ni foro bin siɲɛna bɛ to ka mɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan i sigi ni san bɛ yɛlɛma samiya bɛ ban i tɛ fɛn ye koyi a foro tɛ ɲɛ koyi o tuma na an ye wele bila an ko a ye danaya kɔlɔsi a bɛna bila ko minnu kɔnɔ a k'u kɔlɔsi a k'a dɔn ko a bɛna ɲininka nin ko ninnu na lahara i dan bɛ lahara la o i ma da la o i bilala ko min kɔnɔ i bɛna ɲininka a la lahara donna don min na maa ka nafolo tɛ foyi ɲɛ i ye maa tɛ foyi mara maa si i tɛ mara foyi kunna don min yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah don min na i tɛ faama ye bilen o don bɛ na o don bɛ na o ala o yɛrɛ bɛ daminɛ kabi diɲɛ na a filɛ ni y'an ka jamana faama kɔrɔw lajɛ u filɛ don tɛmɛna bɛɛ tun bɛ boli a dɔw nɔfɛ n'u i n'u ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ dama i bɛ t'o baro bɔ ko ne yɛrɛ de n'a sigira fo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ye ne tɛgɛ yɛrɛ minɛ nka bi dun o filɛ foyi tɛ sara u la kɛ ko juguya man ɲi dɛ kɛ ko juguya de bɛ se ka faama n'a buruju bɛɛ kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ka sin k'u folofolo ka t'u kɛ réfugiés ye ka i bɔ i faso la dundanya tɛ sigiyɔrɔdanya tɛ du ɲuman ɲumanw b'i bolo yan mun y'i ta kɛwale alakira ka kuma dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni an ka jamana cogoya in a ye ne hakili jigin o de la o ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko cɛ min n'a muso bɛɛ mana fatu a silamɛya kan ko olu bɛ furu ɲɔgɔn ma alijinɛ kɔnɔ ko muso dɔw dun bɛ yen u sigira cɛ 2 3 4 kunna cɛ in fana bɛɛ ye silamɛw ye cɛ ninnu fana bɛɛ bɛna don alijinɛ kɔnɔ muso in bɛ don ko tuma na muso bɛ segin joli ma k'o kɛra min ye ko alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ko muso bɛ sugandili kɛ cɛ ninnu na min ka d'a ye a bɛ segin o ma tilala kun ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko a bɛ jɔnni sugandi u la ko alakira ko u la jogo ɲumantigi o kɛra min kɛ ko sahabaw ko idan dhahaba husnul khulqi bi khayri dunya wal akhirah ko kuma na ko jogo ɲuman taara ni ɲuman 2 bɛɛ ye n'o ye diɲɛ ɲuman ani lahara ɲuman ko jogo ɲuman y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka faama kanu don mɔgɔw la hali an t'a fɛ a ka taa ka bɔ an kunna mun b'a kɛ a jogo ka faama ko goya mɔgɔw ye hali maaw t'a fɛ a ka t'u kunna bilen hali u t'a fɛ a ka waati ka dafa mun b'a kɛ a kɛwale ne yɛrɛ ka jate la faama kura nataw yɛrɛ kuma yɛrɛ tɛ an fɛ yan bilen yɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn hakili jigi dama de n'o tɛ kuma t'anw da in yɛrɛ la bilen jamana kɛlen k'a yɛrɛ ta san 60 faama joli ni kelen tɛ a si hɛrɛlama ma taa ni maa bɛ bila o ko kunna sa i t'a ko jateminɛ a ko jateminɛ an k'a lajɛ sa yɛlɛma dɔ ka kɛ dɔ kɛra dɛ a diinɛma yɔrɔ ye min ye an ko don dɔ an bɛna ɲininka ko ninnu na an bɛ ko minnu kunna hali n'o y'a sɔrɔ i ka mara danna du kelen ma n'i bɛ département kunna n'i bɛ ministère kunna i bɛ jamana kunna lahara kɔni i bɛna ɲininka o don i ka mara tɛ maa si ka bilen i tɛ faama ye bilen i bɛna ɲininka o don i ka mara tɛ hali i denw ka bilen jango i ka jamana jango i ka dugu i bɛna ɲininka kunbaba ni misɛnman bɛɛ la alakira y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ko an bɛɛ bɛna ɲininka fɛn na an bilala min kunna maa kura nataw k'a daminɛ min sugandira k'a sigi bi ani maa wɛrɛ minnu bɛna sugandi ka bila ministère kunna
anga lajɛ sa jamana in ka se ka ɲɛda kura dɔ jira an bɛɛ ko yan Mali ye jamana ba ye barika bɛ Mali la barika bɛ maliyɛn na maliyɛn bɛɛ ta ka taa anw ka dɛsɛ anw tɛ ka foyi ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana foyi ma se ka sigi sen kan wallahi jamana maakɔrɔbaw ka kan ka maloya nin na jamana denmisɛnninw ka kan ka maloya nin na jamana in musow ka kan ka maloya a cɛw ka kan ka maloya jamana in karamɔgɔw ka kan ka maloya nin ɲɔgɔn na jamana ba an bɛ waso n'an yɛrɛ tabiya n'an ka danbew n'an jogow ye o danbe n'o tabiya ɲumanw ma se ka hɛrɛ foyi se anw ka jamana ma o ma se ka anw ka jamana tɛmɛ jamana si la a kuma sera sa an ka segin Ala ma sa dɛ a kuma sera sa an ka hɔrɔnya in ani an ka danbe ko kuma in an k'a ɲini k'a dɔn danbe yɛrɛ ye jumɛn ye hɔrɔnya ye mun ye jogo ɲuman minnu n'anw b'a baro bɔ jumɛn don sonyɛni ye hɔrɔnya ye sonyɛni ye danbe ye kolangolo minnu filɛ anw ka jamana marali sira kan nkalon ni namara min n'a ye jamana labɔ f'a ye jamana a b'i ni ka jamana ci nkalon ye hɔrɔn danbe ye kuma fila fɔ ŋanamu n y'a fɔ bi sini m'a fɔ o ye danbe ye o ye hɔrɔnya ye fana kuma sera sa an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye jamana kɔnɔ an ka tiɲɛ baara an ka segin an kɔ n'an ko jamana in ka jɔ a tɛ jɔ ni maa kelen ye dɛ ɲɛmɔgɔw ta bɛ yen awa kɔmɔgɔw yɛrɛw ta bɛ yen an bɛ k'an seko kɛ nin sen in walasa Ala ka bɔda kɛ jamana in ye أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ني آية كلين أي آية من كلام آية نفق ما وربيو على دنا يوفومي كنردا مؤمنوي لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون وأكنا على الجانفا كعلى كتشيدي جانفا كدنا يو جانفا دنا يمون درا أكاكو بورتو كنا كده أي آية دو توالا ما دولا آية دو مغوبة أنو كندلا على كدو بونيونشة ني هكلي جاكبو على دنا يقول شيلي فوميجي أني على تشد دنا أني على كرة تشد دنا صلى الله عليه وسلم أني ردماني يونشة دنا يو أي كما دو توالا واعلموا أكادوا أنما أموالكم وأولادكم فتنة أكاد نفلو أني أديم فتنة دولة فتنة دولة أوكي ما تشامن الدنيا تشين ني دينغو بوالا أتوبي دنيا عليه نفلوني الدين رجونا كفتنة حلفا ورفع على يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله من دموي جيلت كنا فلو فرلين يونغا أني نون دي لديون يمين ربرجود لامبوكا شنيسكيد لا كل جرابينو ده فتنة وديني نفلو فتنة لا جرابيدو يكي تشوكو دون أكونو يكي تشوكو دون أفن فلالا eta flabi se kungo made o fama juljul do naka dimbaya se halaki mawkacha halifa ndaw ni ma chama dutiki chama nga problem bo ka dimbaya la bi atobi de dingo msoko shinyesiki ko o hakilaw de bin naka naka fanga bunya ka bunya ibi dota iba fo tabo ibi do wareta iba fo tabo bi walde nga du shuye ka fari idew daka bi walde magosa da ne mana siki ka nga jamana laje ni marakala nun laje abu ke ga hamini ayre dew yi chugumina adew nga kalangu ka shinye siki ko ka du ko kay ebola eni jamana de munu nga kan jamana de yala olu dew be ga naga sika ta fe dungodu olu dew nga kalangu be ga dabla ka ta fe dungodu o dɔw bɛ yen denkɛ cɛ 4 5 b'u bolo a si ma se ka foyi ɲɛ sɔrɔ ka hali
jona afaka dunna songo damay ok mayna ebe ya milliard hake min jouer ka jamana kono absika emploi créer ka di ma ba hakema jamana kono absika ma ba hake do bara la jamana kono la nga jamana soro bara ere amase bara ere ma folo de jamana de ere ni yoro folo jamana soro la na sirama nyang ma be here don zoro feni munum be jamana kono de kana fle ko an yoro ka do sanu botala de o ni yoro min bayi no ti dunde abi do kan ko kana fle ko an yoro ka do anga jamana soro fewna de ngan yoro ni mbe dama de ma dama do de bala ko fana dum nete ngoni jama banzi la nyang mo bora paranga njandu o yorowla adon fama ikadimba ni jamana de to kadimba bekaka ini jamana de to bekaka jamana de yana fama quran natannu ka leje ka do bo fanga ka condition na inte kuma juguye koy fanda jamana de fanda jamana marabau tsika ke ko mi fama jamana marabau enolu ka mobili manga kenye enolu shioro manga kenye e ka sara manga chaya olutai anga njandu orola anga hine doni e bala ka jibon kuma mina ke directeur ke ministre orobnati datugo e fe kuma mina ni jidda ele be ka bla fleuru koro o kuma kelina mado be ere ka kinae ibe jamana min ministre ala mado be ka kinae o maji masoro kami sobe arana uluka bidon sigile fle fukata a arankuru ebe teme ulula ika veuti la kata ka sigi inu bedunga kan jamana de ala wani ndo kafsa ala yoro kateme eka sorobi ila kateme doka de nga atiki daraja ka bo ala yoro katemika ayto anga ko fle nyona hina ka siga anga adama de na doni anga donko ambe jamana indiwi ma Quran nataw ku miri korolun tara kumingama fama mununa yu giya uma giya ka foko uye chugo chemai uma giya ka foko yu dama koreke ayerula personnellement u giya na de ko jamana mara chugo mai u giya na ko jamana furuba here tike ka bara chugo la nulu fare na mo mununa eta ko ni akili jigide ikanga tasra mve ko ni bodo hali convin mamnu makala usigile mali problème be doni do be durushile be kuna wana ansira anyere la doni ndama sheni ka dobo shenna hal na ma dabla pew kada ka dabla li pew o cede tanya korota ko be do daga shenna ko nga a dansa ko le de do envers do ka boala do ka bod nambarala do ka bod javala ana fama ka o sira do jamana de ngoro jamana de ngere ka jeni o labatuli anga sabalde nangul ladriya kuma do ni ladriya sira fana tara kuma do ate be e ka soro sira made da soro ikun zomi be kodola ladriya min o dabla e ka soro kun dulombe kodola oni ay min yini jamana kono tekeli ba min yoro mana be mima ala afana ka jeno de wala sa jamana nga sika tigilisa bana ko andiw anga na fulu ko lu fitne ko nga sara belebele o be ala de yoro ala soro la ka kuma kunche ni mi akoni ma min zrana alay ala bi dalu koroyti ala bi prevuki yi abi semendia iba feka ko minge ala bi deme ko do raka o manaki fanga si ni zrana alay ambi wele ma Quran na taw kasra alay ni srana alay ala be boda kiya be dalu kiye ki semendia o dalu o be jena ya o be lahara be kuma kunje ni mi anga sra alay nya anga mara feuna kasro ka anga deme to ala bulu
fama chama mba fo ala de bindeme nganga donc ala ka deme soro sira we ala ere ka tliniani tsukunye shini ala mani hinani ala ka jona irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama ne kon ba do kuma nda malla o ngalo bangina be bal malirete afrique o ngalo bangina o kamiri koni mami to bu sago ke ko de bo tikiga fanga koloshi o te tien yo kuma datuguni mi yo de o ngalo bangina be ka fo ko ni ye to bu sago ke ko de ba tikiga fanga be koloshi to bu de bi deme to bu be ninge o koni we ngalo e o ngalo bangina be afrique présent fon fenai a mine to bu ta dabadama nu kwa ka fon fenga ka jamana de una ya beke ya blechi o chila ya beka chogola nga ayuka fanga balika ban ha ati fanga balika chien ati fanga balika chien Hitler de la ka fordoma akwali ka carrière be kono amatige mala ko tigibo o tige munge ko ayale deme ku ka jamana kolonji ale keto ku ka jamana kolonji ale de kuma nyema yale ayale deme ku ka jamana deundo jonyala ayale min deme wallahi nazarat tigele do mala mami naba faso feruma to bu yara banga farafia de fonoi anja mandala ko de fam wallahi farafin fon fen jomba faso yi faraje babuya wa ibn at-tariq laje uyeni fa uyeni nga fanga chi hey min fana yu bato uma fenye o yiko be fanga bena dandu wa ko bena sawabudu ijo ika jamanai ni fenyi soro ki tola adielama lakalil kadi ikofeya wala haramba jigi ala be boda ki na sori isara limadiaka ngani faso fere ate foi fari shika watu wabutkembe mafolo mina we faso fere la faso lablala i balmauni shinji ukulu labla mawye mamunu ni aute hali couleur kele ate kontina kelena ki shinji ni balmauni jamana kele nyon labla olui ki faso ka intérêt labla ka burja o keba o tiga horon ya wele ayere law o tiga dambe tigi ya wele ayere law bal o tiga yere wolo ya yere wele ayere la fanga ni yoro de fam je bebe kelela ayere ka shia de ye ayere ka tabiye on ye kar la kawi on ye ninskida mo ya amba fa anga tanye fe to wulla ka colonisation keleke mungama to wulla ka yoro yini kumara mungama ayre ka fama folo wulla muna kayira ma hore yini anta fika to jonyana hal na umbe sa ande una modeu amba yinu ka ke horowi maraka boka madami ni ka mone de toroba nuna toroba tebene mamun sara independence ko kelela madam be ke dusuka shike ku fabi mamun to bu gien ka tegere fo utatola dongo do onde be ke ka wuli kata o mo kele wele kana ayna ko ya onde sera ayna onde sera na mana onde ke fuyi e mo yon zoro ni gibi kuma bo no bo lutanye don be jien kono bini market ne o fie ko karanke o te kunfi mai ko amega fon fo am tan yere kalfa munuma kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum nunu yere ko ma tegelangolo nde ko me on jugo yeba jamana bamununa adaw temena srafe sramina ka gelen ka tema undaka nga umuka horon ya firi uyere dama manyon firi umuka jamana firi usaballa fuka jamana here kera uyere tay jamana dama bege ga wuli bika fara jamana bawka dambala mamina nu adaw yi nyemgo nyuma do soro nyemgo min ko here be doni ka jamana kona wa fa nga famu nunu fle obina ni ko be ko munun labe ya wal mawlu yarabe mo munun labe ku do an ngulula day to bu ye ka be giri ma ma ka ko blaka jamana kuna kana so atikila ni e kadafi shuli be ka di libéon ma
Kadhafi kun ye hɛrɛ min sa ka jamanadenw ma a kun kɛra hɛrɛ min sababu ye a ka jamanadenw ye joni hali tubabu président jumɛn sera k'o sa ka jamanadenw ma nka u y'a nege ka bila a la k'a nege k'a su k'a fɔ ko nin don nka karamɔgɔkɛ o su ka fisa e ɲɛnama ye dɛ o su ka fisa ka tɛmɛ minnu ɲɛnama bɛ réfugié la u fɛ yen bi kan wallahi a n'a ka hɔrɔnya sara hali ni silamɛ tɛ e bolo hali ni maa ɲɛnama tɛ e bolo nka bi kɔni bɛɛ y'a dɔn ko a ka fanga kun ka fisa ka tɛmɛ libi bilama kɔni kan wallahi don o ne y'a ye u ka dugulamɔgɔw bɛ taa bɛ aran de jɔ groupe dilanyɔrɔ la groupe mécanicien ka taa aran jɔ ye kuranko dɛsɛ kama san furakɛli t'u fɛ yen kuran t'u fɛ yen foyi t'u fɛ yen don tɛmɛna jamana min n'a a faama sera k'i cɛsiri ala ka dɛmɛ kɔfɛ maa tɛ luwanse la a tɔgɔ ye di maa tɛ bolifɛn bɛɛ bolo a carburant jamana bɛ carburant kɛ bɛɛ kunna a bɛ hɛrɛ bi se bɛɛ ma i bɛ baara la o i tɛ baara la o i ka ɲɛnamaya i mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na i b'a bɛɛ u kun tɛ taa yɔrɔ si n ka kuma in fɔ kun tɛ Kadhafi ko kuma ye koyi ne tɛ Kadhafi dɔn a tɛ non ma deli ka foyi kɛ n tɛ foyi ka ne yɛrɛ daraja ma se ko ne ni Kadhafi bɛ b'a dɛmɛ ka jamana in bila ka sɔrɔ a ma fɔ ko an n'u tɛ baara kɛ o diɲɛ bɛɛ dulonnen don ɲɔgɔn na bi tu ka fisa wara ma wara ka fisa tu ma an ni farajɛ ta k'an ka ko de ye aw ye mɔgɔw ye anw fana tɛ kungo kɔnɔfɛnw ye koyi an ka faamaw kan k'o de fɔ an nɔ na minnu b'u ka kan mɛn n'u nana k'u bɛna accord signer yan n'u nana k'u bɛna bɛnkanw dilan yan anw ye minnu ta k'u bila an nɔ na u ka kuma an nɔ na n'olu b'u ka kan mɛn olu de kan k'a fɔ u ye aw bɛ min dɔn an yɛrɛw b'o dɔn yan aw ye mɔgɔw ye anw fana ye mɔgɔw ye o kumana an ka ko kɛ jɛ ka baara ka bɛɛ k'i ka nafa sɔrɔ nka i b'a kɛ komi n'a fɔ anw ye baganw de ye i b'a kɛ komi n'a fɔ kungo kɔnɔfɛnw de don o kumana e min y'u ka kan mɛn e min n'u donna ɲɔgɔn na dɔɔni u bɛ nege e hakilila k'i kɛra u dɔ ye jirikuru ma mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye dɛ fɔ ɲɔgɔn ye an k'a lajɛ sa dɔ kɛra ɔnkɛ dɔ kɛra tɛnɛmaganba suko la mali ka yoboyaba in n'an ka fago n'an ka fasa dɔ kɛra a la wa an bɛɛ nɔ b'a la wa tubu ila llahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun a kuma sera sa an bɛɛ ka segin an kɔ an ka yɛlɛma ɲini ala fɛ an ka o don an jogo la ala k'an dɛmɛ sa jamana in ka se ka senkura dɔ ta ninnu bɛ fɛn bɛɛ kɛ u b'a kɛ mun kama u ka jamana fo an bɛ tubabu bɛna fɛn o fɛn kɛ yan intérêt personnel tɛ o u bɛna ɲini ka taa u ka jamana de kɔnɔ tɛ maa b'u yɛrɛ ka jamana mara ka ministériya ni fɛnw kɛ kuma dɔw la hali so t'a bolo maa bɛ hali président kuturu kɛ tubabu fɛ yen ka bɔ yen i hakili la ko nafolo min b'a bolo t'a bolo koyi fana kɛra minnu nafolotigilama nana fanga kunna olu tɛna ka balo jamanadenw na koyi i bɛ na de i b'u ka ci de ɲɛnabɔ i ye ciden de ye sayyidul qawm khadimuhum jama ka kuntigi i y'u ka baarakɛla de ye i bɛ jamanadenw ka cidenya de la nka ne kɔni bɛ min fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ sisan tɛ komi n'a fɔ fɔlɔ foyi tɛ se ka jamana in bɛn sabati jamana in kɔnɔ fo an k'a lajɛ an ka tiɲɛ baara ani an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye parce que waati dɔw tɛmɛna mɔgɔ ko n'aw tun ma mɔgɔw labɔ jamana yɛrɛ tubabukan fɔla kun man ca mɔgɔw tɛ jamana yɛrɛ mara kan mɛn an tɛ foyi mɛn u bɛ bɛn fɛnw kan k'a signer ka kow fɛ u bɛna sigi k'a kalan tubabukan na maa si t'a dɔn min fɔra fo kelen-kelenni minnu bɛ sigida la minnu bɛ dɔɔni-dɔɔni tɔmɔ-tɔmɔ sigida la ni dugu jɛra o dɔw ni arajoni bɛ wuli ten ko sura ko RFI y'a fɔ tan a b'a la o ni bi ye kelen bi n'i ko n ko mɔgɔw bɛ sigi k'a détail kelen-kelen bamanankan mɛnna b'a bɛɛ mɛn k'a bɛɛ faamu kan wɛrɛ mɛnna o fana ka kan o tubabukan mɛnna b'a yɛlɛma a ka kan na o ka kan mɔgɔw b'a bɛɛ mɛn min ye kalan wɛrɛ kɛ kan wɛrɛ kalan o fana b'a ɲini Google kɔnɔ k'a traduit k'a bɛɛ lajɛ o jamana bɛ se ka mara komi n'a fɔ Modibo tile ni Musa tile waatiw kana jɔ ka discours signer a tɛ bɛn yan o tuma na an ka jamana kɔrɔnfɛ ko tilebinfɛ ko accord kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a da man di jamana na u k'a bɛɛ annuler foyi t'a la kuranɛ ayaw tɛ o kuranɛ aya dɔ
kata bengan dila dala a bena tubabu jamana maw amma bɛn maw n'a bɛnna maliyɛn ma kama a banna yayi mali n tɛ kuma jugu ye koyi fo nin de ka min maliyɛn bɛ nin na an k'a dɔn ko la hawla wala quwwata illa billah dɔ kɛra koyi ni tubabu bato tun b'a ɲɛ ye san kun b'an sɔrɔ kasi la nin t'an san 60 ye la san 60 a tɛ ka kɛ tubabu ta ya kabu yɛrɛ b'a la k'a mara ya ka bɔ yen ka n'u ka maa labɛnnenw bila a kunna fo bi an b'o situation kelen in na an ma yɛlɛma n ko an ka ɲamakalaw b'o fɔ yan ko n'i tugura maa la san kelen n'a ma fɛn ɲɛ ye k'i ka fara la san 10 ko a tɛ foyi tiɲɛ walayi anw farajɛ fɛ jɛ kɔni an k'u ma ɔhɔ k'an kun suli fo san 60 fɛn ma dilan cɛ a t'a fɔ ayi a k'o fana lajɛ a fɔ ko ayi a ka ɲi ten an bɛ dɔ wɛrɛ lajɛ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك